ni koble dɔ cuni kan sisan walima kungo dɔ binni kan sisan i bi fɛ ka Ala deli o yɔrɔ bɛɛ Ala ka wuli ka bɔ i kan mina Ala tɔgɔ d'i ma n'i y'a kɛ sisan bilahi a koble bɛ ta ka bɔ i kan o yɔrɔ bɛɛ a mana kɛ diɲɛ kungo o kungo ye a mana kɛ diɲɛ degun o degun ye ko e kamana gannen don o ko la e ka kɔlɔsi ta i ka nin kɔrɔbɔ ko Konate de y'a di n'i y'a kɛ sisan i b'a jaabi ye sisan ya dafi ul afati ya dafi ul afati e ka seliji ta i ka arakan 2 seli i k'i ɲɛsinen to kɔrɔ ma i ka kɔlɔsi ta i ka wurudi siɲɛ 200 ya dafi ul afati bilahi o mana kɛ diɲɛ degun o degun ye o mana kɛ diɲɛ problème o problème ye Ala b'o wuli ka bɔ i da la mɔgɔ dɔw bɛ yen u kamana gannen don mɔgɔ dɔw bɛ yen u y'olu janfa ka problème bi u kan o tumana ni dekun cunna i kan nin kɔrɔbɔ dɔrɔn i bi Ala jɔlen sɔrɔ yen bilahi a bɛ dilan e kuma faamuya adamadenw ka janfa ka teli e m'a ye bi in na balimaw yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn janfa wa terimaw yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn janfa wa i ni minnu bɛ baara yɔrɔ kelen na olu yɛrɛ damaw bɛ ka ɲɔgɔn janfa wa kana sigi ten dɛ ni i degunna n'i tɔɔrɔla n'i kamana ganna n'u y'i janfa Konate ka nin Ala tɔgɔ in kɔrɔbɔ i bɛ n'a ye téléphone numéro +223 72 24 02 98 ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye ɲɛnamaya sigilen don sababu kan e bɛ fɛ ka nafolo karaba k'a sɔrɔ sisan kun fa ya kunu na e ka iza wakati baara kɔrɔbɔ wallahi i kɛla cɛ ye o i kɛla muso ye o e bɛ fɛ Ala ka nafolo de karaba k'a d'e ma nafolo ko mɔnɛ de donnen don e la sagajigi jɛman kelen san ka na i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di kana wari di ne ma fɔ i ka baara ka jaabi ni baara jaabila i bɛ 45 di ne ma i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu e kana iza wakati kɔrɔbɔ i k'a lajɛ i taara mori caman fɛ yen i taara soma caman fɛ yen ne m'a fɔ nin si tɛ tiɲɛ ye mɛ n terikɛ na dalu sɛbɛ kɔrɔbɔ iza wakati lajarabi i k'a lajɛ iza wakati ye nafolo dalu ye kuranɛ kɔnɔ dɔnnibaga ti dugukolo kan min b'a sɔsɔ e kuma faamuya ne bɛ fɛ i kana ne Konate kɔrɔbɔ i k'a lajɛ kana wari di yan fɔ baara ka jaabi ni baara jaabila 45 di yan na n'i ka saga ye dɔrɔn walima i ka saga wari ci numéro kelen na +223 72 24 02 98 n'i ka wari ci tɔgɔ ni ba tɔgɔ di yan i bɛna dɔn o don ko dalu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o tɛ dɔw bɛ ɲini ka tigɛ moriya la sabu maalankolon cɛyalen don mɛ a ye na Konate kɔrɔbɔ a b'a lakali n bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kira bonya kama sɔli ala rasul